Actuel media laibagaw ani nyakuma aw bisimila aka dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan ni bakurubaw ye. Anga okɔldenw ka jɛkulu be nango ma AM ni dɔgɔkun kɔnɔna la ale ye lajɛrɛba dɔ kɛ min kɔnɔna la a b'a yɛrɛ lafasa kosɛbɛ ani o bɛna minnu kɛ o y'u da don o fɛnɛ na. CSDM no o ye an ka tungarankew ka jɛkulu ye olu kɔni ye bɔli kɛ ka pereperelatigɛli kɛ ka kɛɲɛ ni Isa Kawujum ka lahalayaw ye. Mali Festirege olu ka ɲɛnajɛ 16 la o baaraw olu daminɛna ɲina dekun olu bɛna ta kulu yakubaya kɔnɔna la kosɛbɛ. Fɛsifɛseliw a bɛn'o sɔrɔ an ka jɛmukan kɔnɔna la. Actuel media laibagaw ko kura ye aw bisimila ka dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan i n'a fɔ an kun y'a fɔ a ye cogo min na an ka bakurubaw la an ka ɔkɔlidenw ka jɛkuluba min be n'an ko ma AM olu ka ɲɛmɔgɔ Musa Ɲagali ale kɔni ye lajɛrɛba kɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna la mardi 2 février kalo tile 9 min kɔnɔna la u y'u yɛrɛ lafasa ani u bɛna fɛn minnu kɛ kuma caman kun be yen olu kun bɛ ka fɔ gɛrɛfikow kun kan u y'olu fɛnɛ galontigiya an ka jɛ ka fɛsɛfɛsɛliw la ni Mamadu Kulibali ka ɲininew ye. Nin dɔgɔkun daminɛ in na an ka faaba kalanso caman datugura ka d'a ka kɛlɛ bɔra lycée dɔ AM Segereje sigi la min wolola maramafɛn caman tali la ɲɔgɔn kama. Nin ko ninnu bɛɛ kɔfɛ ŋunuŋunukan carila dugu kɔnɔ ko AM biro ɲɛmaayasoba k'o ye kalan bila boloda tile 3 u ka ɲɛmaaba n'o ye Musa Ɲagali ye ale y'a yira lajɛlɛli kɛnɛ kan ko nin kuma kofɔlen ninnu tɛ tiɲɛ ye. Kalandenw ka jɛkulu ɲɛmaayasoba tɛ kalan bila la wa an bɛ ka jateminɛ dɔw kɛ an ka jɛkulu kɔnɔna na maaw bɛ ka fɛn caman fɔ ni ye yɔrɔ ye k'a fɔ ko an ka jɛkulu ye kelen wa o bɛ t'o la foyi tɛ se k'an fara. Nin y'a kalo kelen an bɛnna ka an ka san ɲɔgɔn lajɛrɛba n'a bɛ f'o ma ko congrès o 29 k'o sigi sen kan o min sen fɛ ni kalandenw ka ɲɛmaaya bɛ suganti a kɔnɔ. Ɲagali y'a yira a ka kumaw kɔnɔ k'u bɛ fɛ k'u ka congrès ta ko 29nan labɛnniw de sigi sen kan min kɔnɔ u ka jɛkulu ɲɛmaayasoba mɔɔw bɛɛ fali ko wa ale tɛ nin kanbɔ fanga nɔfɛ. N'i y'a mɛn ko kalandenw ka san ɲɔgɔn lajɛrɛba n'a bɛ f'o ma ko congrès i ko lasigiden kuraw sigili AM bodaw la dugumasow ani sanfɛ kalansow la lasigiden kuraw de sigilen kɔfɛ AM bonasow la k'an bɛ sɔn k'an ka san ɲɔgɔn lajɛrɛba sigi sen kan ni kalandenw ka ɲɛmaaya bɛna suganti o kɔnɔna na an ye cɛbɔ dɔw sɔrɔ ka ban kalandenw ka ɲɛmaaya nɔfɛ min ye ne yɛrɛ ta ye o ka diya bɛɛ ye ne tɛna kɛ cɛbɔ ye. AM ka bolofara min ɲɛsinen don lakanabaliya kɛlɛli ma kalansow kɔnɔ ale y'a yira k'a fɔ k'u ka kalanso Segereje sigi ninnu baaraw jɔ walasa lakana ka segi kalanso kofɔlen ninnu kɔnɔ. Ɲagali y'a yira fɛnɛ ko nin baarajugukɛla ninnu tɛ AM kɔnɔ ko jɛkulu dɔ de don min bɛ tɔgɔ ɲini baaraw la. Kɛmɛ sigi la maa 98 kalandenw ka jɛkulu ɲɛmaayaso kɔnɔna na olu y'a yira k'a fɔ ko an ka taa lasigiden kuraw sigili la sanfɛ kalansow ni duguma kalansow la walasa an ka se ka taa an ka san ɲɔgɔn lajɛrɛba la ni kalandenw ka ɲɛmaaya bɛna suganti o kɔnɔ. K'u jigi sɛmɛ an ka kiiri tigɛbagaw la AM biro ye damakasi sɛbɛn bila an ka finitigilakaw fɛ yen ka taa kɛlɛkɛla ninnu juguya la nka bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko nin ko minnu bɛ sen na olu bɛ AM fanga tɔ dɔgɔya ka taa fɛ sabu maliyɛn caman de hakilina y'a cili ye. Mali Festirege no o kan ka organiser nin kalo tile 12 ka taa bila nin kalo tile 20 na o labɛnbagaw olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kalo tile 6 musée national la o kumana o ka ɲina fɛti n'o y'a ta ko 16 ye o labɛnni togoyaw kan o kɔnɔna la an ka Bamako n'o y'an ka faaba ye o commune 6 ka se Kati o dafɛ dugu u bɛna taa o bɛɛ lajɛlen na wasa ka kuma maaw fɛ nin ko ninnu kan nka o ka ɲina fɛti u bɛna min k'a tɛmu ye n'u bɛna o lakobaya kosɛbɛ o de ye Mali kisili ye an ka jɛ ka Mamadu Nambombo ka ɲininaw lajɛ. Jumadon février kalo tile 6 san 2021 ɲɛnajɛ dɔ tun bolo dalen don musée national kɔnɔ walasa ka Mali Festirege ɲɛbila baaraw sigi sen kan. Ni ɲɛnajɛ tako 16nan denbaya talen don ka di colonel major Nema Sagara ani ministre muso min ka cakɛda bɛnnen don an ka laadalako kɔrɔw ma n'ale ye Kadiatu Konare ye. Je voudrais ici vous dire combien je suis. Ne nisɔndiyalen don kosɛbɛ k'an yɛrɛ sɔrɔ nin kɛnɛ in kan sabula ni Festirege in daminɛna ni sistamam a n'a jɛɲɔgɔnw ka cɛsiri de kɔnɔ wa san 15 kɔfɛ laɲiniw ye kelen halisa. Reste intact. Si on met tout ce qu'il a dit, n'an ye Bob ka fɔlenw bɛɛ jateminɛ an b'a ye k'a fɔ ko a b'a fɔ an ka Mali dɛmɛ. Sauver le Mali. Ɲina ɲɛnajɛ bɛ boli fɛn min kan o ye Mali la kanali fɛrɛw ye. Mali Festirege hakilinan bɔla maa min na n'o ye Mariam Sangare ni bɛɛ ko a ma Sista Mam. Ale ye walawalali kɛ jama ye nin baara ninnu bolodalen kow kan Bamako sigida 6 ani Kati dugu kɔnɔ. Madame Kofi Aminata Sangare n'ale ye nin baara ninnu labɛnni ɲɛmaaba ye a y'a jira k'a fɔ ko a nisɔndiyalen don sabula nin tulon diyara maa caman ye. Nous ne saurions vous dire. An tɛ se k'an ka nisɔndiya yira ka se a dan na sabula
san o san a bɛna anw dɛmɛ an ka ɲɛnajɛ la. Hakilina jiginna ni festivali in sigila sen ka Bob Marley ka bangeli san 60 ɲɛnajɛw de hukumu kɔnɔ. Union européenne, Fondation Bob Marley ani Éthiopie jamana ɲɛmaw fɛ. Et le gouvernement éthiopien. Nin baara in labɛnba ɲɛma danga min ye Mahamadu Jara ye ni maaw ka Rach Kebe ale ye fɛsɛfɛsɛli kɛ nin baara in labɛnko ɲuman na. An ka ɲina festival a programme lancement mana kɛ bi ni Ala sɔnna ma février kalo tile 12 fo ka taa se février kalo tile 20 ma san 2021 an ko an bɛ taa yala commune bɛɛ kɔnɔ ani Kati ka taa festival kɛ yen ka taa sigi ka baro kɛ ka u ɲininka dugu min bɛ u kan u ka se ka fɔ ni an fana se miirina min ye an se hakili min ye ka se ka o fɔ walasa faamu ka se ka sɔrɔ a la gɛlɛya min bɛ yen bi min ye lakanabaliya ye gɛlɛya min bɛ yen bi ni o ye banako ye gɛlɛya wɛrɛ bɛ yen ni o ye kalanko ye a gɛlɛya ka ca an ko an bɛ se commune bɛɛ kɔnɔ ka sigi ka kuma kɛ walasa faamu ka kɛ ni hakili fara fara ɲɔgɔn kan bɛɛ bɛ se ka faamu sɔrɔ a la ko adamaden bɛɛ jɔnna a sɔn fɛn na fɔ n'a kɛla a ka hakili ye. UNESCO ka lasigiden min sigilen bɛ Mali kɔnɔ n'o ye Edmond Mukala ye ale ye majamuni kɛ ka ɲɛsin reggae dɔnkili ma sabula a ɲɛti ka bon kosɛbɛ farafindenw ma. Nous célébrons le reggae. An bi yan walasa ka reggae dɔnkili ɲɛnajɛ kɛ a kun a kumaw a kɔrɔw walasa k'olu dɔn sabu ni sababu yɛrɛ bɔra farafinw hakilina de la ni Mali wulila farafinna bɛɛ bɛ wuli. Se relèvera. Kuma labanna nin ɲɛbila baara ninnu kun tun ye ka jamanadenw ɲininka u ka gɛlɛya la walasa ka fɛɛrɛ ɲini don nataw la. Nin kalo tile 6 CSDM n'o y'an ka tunkarankew ka jɛkuluba ye min bɛ an faso kɔnɔ olu kɔni ye lajɛrɛba kɛ lajɛrɛ min n'u bɔra ka pereperelatigɛ kɛ ka kɛɲɛ ni Isa Kawujimu ka lahalayaw ye. Mahamadu Bilali Kulubali ale b'a fɛsɛfɛsɛ an ye jaw la an ka jɛ k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Kabini IBK bɔra fanga la, Isa Kawujimu ni maa caman fɔra ɲɔgɔn kɔ ka d'a ka kumafɔtaw kan. A kun bɔra Sherifula TV jabarani sanfɛ janvier kalo tile 30 jamukan kɔnɔ min na a y'a yira k'a fɔ ko wasabulon lasigiden 100 sarala 10 min dira an ka tunkarankew ma k'o ka ca. O de ye hukumu kɔnɔna na tunkarankew ka jɛkuluba min sigilen don anw fɛ n'o ye CSDM ye Conseil supérieur de la diaspora malienne ye ladalajɛli kɛnɛ sigi min kɔnɔna na a bɔra k'a fɔ ko Isa Kawujimu ye dan sago sabu olu ye malien ma million 6 de kɔ kan. Sherifula TV kan débat dɔ la n'a bɛ fɔ a ma ko sans langue de bois Isa Kawujimu i ko mɔgɔ min don micro ma d'a ma ou bien n'a ye kameraw ye kuma bɛ ɲaga a kɔnɔ a ye kanto ko 100 sarada la ko tan ka ca anw minnu sigilen bɛ tunga la donc an bɛ fɛ k'a ɲininka mɔgɔ bayirika ka taa fɔ million 6 la tanga dolu ma 100 sarada la an yɛrɛ bolo o ka dɔgɔ donc an t'a dɔn ale Kawujimu bien vrai que malien don a ma fisa ni malien tɔw ye et puis a tɛ commission kɔnɔ CNT kɔnɔ min b'a yamaruya ka kuma o kɔnɔ. Bams Buye Sise CSDM ka kumalasela y'a yira k'a fɔ ko hali n'a y'a sɔrɔ Maliki Jaw CNT ɲɛmaa ye delili kɛ nin ko in na olu b'a ɲin'a fɛ a ka kangari gɛlɛn da Isa Kawujimu ye ni ale y'a ka danga naaninan ye. Mali Jaw frère ma deli ka yamaruya di Kawujimu ma k'a ka kuma CNT tɔgɔ la a tɛ CNT porte parole ye n'a bɛ kuma a b'a hakilinata de fɔ a kelen tɛ CNT kɔnɔ wa fana a tɛ CNT représenté donc a ka bɔ publiquement k'a ka excuse présenter tunkaranke bɛɛ lajɛlen malien bɛɛ lajɛlen parce que bien vrai que an sigilen bɛ Mali kɔ kan mais an tɛ kɔ kan malien ye. Mali Jaw an b'a remercier a ka responsabilité ta ka yafa deli tunkarankew fɛ mais hali n'ale de bɛ institution représenté bibi na hali n'ale de b'a diriger mais min yɛrɛ bɔra ni nin kɛwale a yɛrɛ ka bɔ k'i exprimer ka yafa deli kɛ tunkaranke bɛɛ lajɛlen fɛ. Nin kuma ninnu bɛɛ kɔfɛ CSDM ɲɛmaa ni a baaradenw bɛɛ da bɛnna kuma kelen kan min ye ko Isa Kawujimu k'olu t'a dɔn bilen jamana kɔ kan. Ni ye an ka farisogo ɲɛnajɛ kibaruyaw ye Académie Étoile du Mandé ale ye dolanciba dɔ boloda balontannaw ni ɲɔgɔn cɛ nin kalo tile 7 san 2000 ani san 1 a laɲini kun ye min ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ se balontan na kosɛbɛ olu ka se ka dɔn ka bɔ tɔw cɛ la o kɔnɔna la maa minnu bɛ balontan dɔn ani n'u bɛ balontanna dɔn olu bɔra diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na ka na balontan in lajɛ an ka jɛ ka Aminata Y Kulubali ka ɲininaw lajɛ. Dolantan ɲɛnajɛ tun labɛnna Académie Étoile du Mandé fɛ walasa ka dolantanna denmisɛnnin ɲumanw lakodɔn. Nin baara in daminɛna février kalo tile 7 k'a kuncɛ février kalo tile 10 na Centre Amadawura la Badugu Nafaji dugu kɔnɔ.
ni dolata ye mumɛ bɛɛ la nisɔndiya tun bɛ bɛɛ dusukun na président dugu de ka fɔ la ni dolanci tun bɔla dɔgɔkɔrɔ siɲɛ caaman k'a sabu kɛ bana cɛjugu min carilen do diɲɛ kɔnɔ. An b'a kɛ san o san an y'a lancé k'a fɔ an ka 3e édition bɛ kɛ mois de février mais o hukumu kɔnɔ an nana ye k'a fɔ banako min bɛ diɲɛ na n'o ye pandémie ye dɔw b'a fɔ covid-19 an y'a ye k'a fɔ a bɛ ka tiɲɛni kɛ yɔrɔ caman donc an ko an k'an ka tourner an ka bɔ a ma donc groupe agent dɔ bɛ Espagne olu nana ye k'a fɔ comme a dabilala vraiment olu y'a souhaité toujours ni banako nɔgɔyara dɔɔni an ka se ka détection dɔ kɛ donc mois de janvier u y'an relancé donc an ye Mali club wɔɔrɔ appel lancé olu la Stade tun b'o la Bakarijan b'a la Pays-Bas il y a un club o b'a wele ko Pays-Bas o b'a la CDK b'a la ka fara Étoile kan donc on commence à tourner le tour détection espagnole mais après anglais nga lancer ka cité ka partenaire mun be français olu fana ko olu fana bena donc no kala tete ka jamana gelen to blala donc on était obligé ka ke tournoi détection internationale français club mun nana il y avait Strasbourg et ka para agent Oroka agent de Jeruka donc Espagne fana à la vez première division et puis ka en Aroja fana au lieu deuxième division et également avec des agents o de y'a to ni tournée in kɛra bi. Magic Foot ka degede karamɔgɔ ka fɔ la ni dolanci baara in ni foli ka kan wa a b'a ɲini a labɛnbagaw fɛ u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ tigɛ walasa nin ko in kana kɛ tile kelen ko ye. Nin ɲɛnajɛ in kun cɛla nisɔndiya kɔnɔna na février kalo tile 10 don san 2021 dolancilaw dolan lajɛlaw Étoile du Mande ɲɛmaw dunan minnu kun nana u bɛɛ y'a yira k'a fɔ k'u sewala ni tile 4 baara in kɔfɛ. Ka kɛɲɛ ni an ka jamana lahalaw ye gɛlɛyaw ani lakanabaliya Mamadou Bilal Kulubali ale wulila ka se Dawuda Kinda ma ale min n'a bɛ politiki dɔn kosɛbɛ ani lakana a ka se ka fɛsɛfɛsɛlikanw ye cogo min na an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ an ka jɛ ko la ɲɔgɔn fɛ. Lakana ye fɛn i hakili sigilen don i ka du kɔnɔ hakili sigilen bɛ t'i ka baarakɛyɔrɔ la i hakili sigilen b'i ka mobili ta ka taa u ka dugu la lakanabaliya min b'an ka jamana kɔrɔ n'a cɛmancɛ bolo la a kuma ka ca n bɛna fila fɔ fɔlɔ diɲɛ jamana tɔw ka baara jugu kɛlenw olu ɲangata b'an sɔrɔ min ye Libi masakɛ fagali ye farafinna an ka jamana ye jamana sabanan de min ka bon kosɛbɛ donc sɔrɔsi min b'an bolo 18 ni dɔɔni donc n'i ko k'olu bɛɛ ka nin bɛɛ mara ma bɛɛ b'u ye télé la k'u bɛ ka maramafɛnw san miliyariw la mais n'i y'a jateminɛ maramafɛn ɲɛnamaw tɛ olu bɛ maramafɛn tɔnkɔrɔ minnu bila n'u bɛ a reconditionner anw bɛ t'olu ye san rebellion an ka jamana kɔrɔ enfin ɲɛfɔli ba damadama don baara o baara bɛɛ k'i hakili b'a la k'i b'a kɛ nɔgɔya la a bɛɛ ka gɛlɛn donc o de kɛlen bɛ ka mɔgɔ ninnu yɛrɛ funteni mais nin si tɛ taa an ka faamaw ka hakili jɛka bɔ kɔ fulaw ni dɔgɔnɔw n'i y'a jateminɛ kɛ kɛlɛw b'u ni ɲɔgɔn cɛ a ma daminɛ bi kɛlɛ bɛ kɛ fulaw ni dɔgɔnɔw cɛ u bɛ wuli u bɛ mankan ci mɔgɔ kelen mɔgɔ fila bi sa mais k'a fɔ k'u ye mugu ci ɲɔgɔn na yɛrɛ a daminɛna 2012 ka se sisan de ma mɔgɔ wɛrɛw de bɔra yɔrɔ wɛrɛ ni hakilina wɛrɛw ye ka na don ninnu cɛ la o de ye kɛlɛ in juguya an ye tubabuw wele k'u kana an dɛmɛ an ka kɛlɛ la nin y'a san 7 ye foyi tɛ ka bɔ kɛlɛ la dɔ bɛ ka fara kan jagoya jamanadenw bɛ wuli ko tubabuw ka taa dɛ donc faamaw de ka kɛ ka baara kɛ sisan miliyari 1 ni 235 o de donna kɛlɛkɛminɛnw sanni da fɛ mais taama bɔ sisi ma bɔnɛ donc o ye mauvaise gouvernance u ka mauvaise gouvernance dabila tant que m'o dabila population bɛ wuli tubabuw kama k'u ka taa ninnu mana taa bi est-ce que a moyen ba anw ye wa ka nin kɛlɛ in kɛ wa ni ɲɛ t'o moyen na milice ye fɛn min ye ayiwa Mali sɔrɔsiw tɛ yan maa jugu bɛ ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na maaw ɲangataw nin na anw bɛ Mali sɔrɔsiw nɔrɔ bila yan'u ka se armée tɛ se ka baara min kɛ milice b'o kɛ fanga ka kan ka gɛrɛ olu la k'olu dɛmɛ lakanabaliya min bɛ an ka Bamakɔ yan ale tɛ foyi ye lakanabaliya min bɛ nord ni kɔrɔnfɛla ni cɛmancɛ la maa o maa filɛ nin ye k'i ɲɛ b'u la k'u bɛ ka kojugu ninnu kɛ Bamakɔ a caman siɲɛ 3nan siɲɛ 4nan siɲɛ 5nan baara de don donc n'u donna kaso la u bɛ bɔ de ministère de la justice tɛ ka baara kɛ o de la lakana bɛ ka gɛlɛya Bamakɔ yan donc gouvernement ka kɛ ka fɛɛrɛ de tigɛ ka jamana in yiriwa ka baara sinsin ka baara di nin funankɛni ninnu ma u kana se ka jatigɛ walew kɛ cogo min na n'o bɔra yen u bɛ jatigɛ walew ninnu kɛ ni mun ye u b'a kɛ ni minɛnw de n'o ye marifaw ye i bɛ t'a sɔrɔ a tilancɛ o ye marifa dilanniw y'an fɛ yen tilancɛ ye marifa minnu bɛ bɔ kɔ kan ka don yan agence dɔ bɛ ko agent de lutte contre la prolifération des armes légères o bɛ ka mun baara kɛ fɛɛrɛ min ka kan ka tigɛ sɔrɔ ka yiriwa baara ka di mɔgɔw ma surtout denmisɛnninw
farafinna ni ala sigiyɔrɔma 75 kɛmɛ o kɛmɛ i bɛ taa sɔrɔ denmisɛnnin san 35 de y'o ye pour que denmisɛnninw yɛrɛ kana taa fara jihadisiw kan gouvernement ka kan ka emploi ni baara b'u bolo t'a kɛ o an ka sariya sɔrɔ marifa fɛn fɛn bɛ yala la an ka dugu in kɔnɔ ni a ma dilan ni autorisation t'a la k'a bɛɛ bɔ circulation na donc o de ye ne ka hakilina ye. sisan mali kibaru ani diɲɛ kɔnɔ kibaru mamadu bilal kulubali ale min'o da o ma teliya la an ka jɛ k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ. an ka jamana camancɛ faga ɲɛmɔgɔ bandaw bɛɛ tile caman tagama sen fɛ kabini février kalo tile 11 san 2021 a y'a daminɛ alamusa moritani juma niger sibiri burkina a bɛ tagama ninnu yɛrɛ kuncɛ kari ni tɛnɛ cadikaw fɛ G5 Sahel ɲɛmɔgɔw ka ladalajɛli yɛrɛ kɛnɛ kan. Dɛnɛndo février kalo tile 8 san 2021 Katibugu Hyper Ifra kalandenw ye tagama bolo da u ka kalanso yɛrɛ dukɛnɛ na ka t'u ka nisɔngoya yira ka da siyɔrɔko an'u tɔɲɔgɔn minnu minɛna olu bilali kan. Fɛn min ye jamana bolofara min yɛrɛ ɲɛsinen don sanfɛ kalan baaraw ma n'o ye senu ye ale y'a yira k'a fɔ ko ni kalanden ninnu jukɔrɔma dondolen don a ye mɔgɔ dɔw de fɛ a y'a da ka fɛnɛ k'u si ma gɛn ka b'u siyɔrɔ la. Guinée Conakry sibiri février kalo tile 13 u ka ɲininikɛyɔrɔ min bɛ yen ko laboratoire Gegedu ale y'a yira k'a fɔ ko Ebola banakisɛ yera mɔgɔ 2 la. Nin banakisɛ jugu in kuma ye jamana in kɔnɔ a bɛ ɲini kana san 5 bɔ. Jamana ɲɛmɔgɔw kɔni y'a yira k'u bɛna ɲɔgɔn ye ba kɛ walasa ka fɛɛrɛw sigi sen kan don nataw la. Amérique wasabulonba min bɛ yen n'u b'a wele ko Sena ale y'a yira sibiri ko Donald Trump kɔni nɔ foyi tɛ banbaci wale minnu kɛra u ka Capitole kɔnɔ. Nin bɛ k'a siɲɛ 2nan ye u ka parti démocratique k'a laɲini ka Donald Trump b'a place la a flash la a ko ma se ka sigi sen kan. Israéliens ka premier ministre Benjamin Netanyahu kun bɛ kiiri tigɛbagaw ɲɛfɛ ka d'a ka jalakiw bɛnnen don a ka yuruguyurugu wale ko dɔw la kabi wagati jan. A y'a yira k'a fɔ k'ale nɔ foyi tɛ nin ko ninnu na hali n'a y'a sɔrɔ a nɔfɛmɔgɔ caman siralen don nin ko ninnu kɔlɔlɔ kan kalafili minnu kan ka kɛ marisi kalo nata. Nin bɛ dan sigi Actuel Media ka dɔgɔkun kibaru la. Ala ka Mali kisi ka Mali tanga. Aw kan bɛɛ don wɛrɛ.